Kokan kibaruyaw la min ye l'Amérique jamana ye ko ale bɛna n'a ka visa diri yɛlɛma farafina kɔnɔna na kabini utu kalo tile fɔlɔ lasigidenso caman bɛ yen i n'a fɔ Bamakɔ ta n'o tun bɛ visa di mɔgɔw ma ye a tɛna sɔrɔ yen tuguni n'i kɔni ye ɲinini kɛ falen u bɛna n'a bila ka taa Dakarikaw fɛ yen olu bɛ jaabi d'i ma sa min ye Américains ye ko nin bɛ tali kɛ lakanako la yaasa min ye sɛbɛn ninnu bɛ se ka dilan ka ɲɛ cogo min na Burkina Fasokaw fɛ olu ye bɔlɔlɔ sira ale ni siraba kasaraw kɔlɔsili don ɲɔgɔn na o senfɛ sa ko kun fɔlɔ min daminɛna n'o o ye e-verbalisation ye a y'a to maa 1000 o de kɔni ka siraba ka sariya sɔsɔli u sera ka olu ye u y'a jira sa ko n'Ala sɔnna yanni san 2027 cɛ nin baara in a bɛna sigi fantan 4 bɛɛ lajɛlen na Burkina fantan 4 sɛbɛn min filɛ nin ye ani mansin min filɛ nin n'u y'a don u ka sirabaw kan sa ko a kɔni b'i ye sɔsɔli tɛ min na pewu a b'i jata kabini i ye baara min a ma se yan ne n'a sera sa ma a kana yan n'a nana sa an bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ a la yan yan kɔni yan ye dandugu de ye fala ye Burkinakaw ko k'u ye min lakɔlɔsi kosɛbɛ k'o ye minnu bɛ vitesse ta filanan maa minnu ka sira foyi tɛ siraba ka sariya yɛrɛ la fiyewu k'o de ka ca a maa 1000 minnu n'olu ye sɔsɔli kɛ olu ka kow la Senegalikaw fɛ yen kiiriboman bɛ Kedugukaw fɛ sa olu ye muso 3 kɔni ɲangi muso 3 minnu sa ko san 5 ka so 100,000 ko o sara sabula ko min ye muso jama ka jɛ ko u minɛna o waleya cɛjugu de la waleya in kɔni kɔnnen do bi Senegal kɔnɔna na wa min ye u ka sunandomaw ye ani muso jɛkulu dɔw ko olu bɛ kɔ kan olu kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ sa ko u ma jɛ ni jaabi in ye Kɔdiwarikaw fɛ kiiri tigilamaw y'a jira juillet kalo tile 30 sa k'a jira k'a fɔ ko min ye Queenette Adem ye ko k'ale datugu a ɲɛmaw kɔni bilara kaso la sa san 5 sabula a yira k'a fɔ ko min ye ŋanamu ale ni namara kuntalajan baaraw de bolo dalen bolo miliyari 3 k'o de jɛgun donna Côte d'Ivoire gouvernement ko nin ko in senfɛ sa tribunal kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko nin waleya ye waleya min yɛrɛ ɲɛdɔnnen tɛ fiyewu wari bilacogo wari kɛcogo k'a ko kun mɛnna kiiri in yɛrɛ daminɛna kabini juillet kalo san 2018 ko nin y'a kun cɛlen sa min ye bɛɛ lajɛlen y'i ta ani bila dɔn Ghana gouvernement ale y'a jira sa ko bɛna yɛlɛma don u ka sariya sunba la sariya sunba yɛlɛmali bɛna tali kɛ mun na sa jamanakuntigi ale ka sanga bɛ sanga min kɛ fanga la o bɛna bɔ san 4 na ka taa san 5 la waleya in kɔni fɔra juillet kalo tile 30 ko yaasa ka se ka yɛlɛma don maa minnu fana kan ka kɛ kalatalaw ye ani kalata maa minnu si hakɛ min kan ka to maa ka se ka kɛ jamanakuntigi ye k'u bɛna n'o bɛɛ lajɛlen sigi sen kan sariya sunba bɛ Ganakaw bolo a sigira sen kan san 1992 ale kɔni bɛna to sa yɛlɛma bɛna don o la ka se ka min ye nin fɛɛrɛ ɲininen ninnu k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan Algérikaw fɛ yen camion dɔ taara i da k'i dafiri maa 27 o de fatura ko senfɛ 42 olu sɛbɛkɔrɔ joginna waleya in kɛra juma tɛgɛnen min y'u ka jamana sapeur pompier olu ye kibaruyaw di Grèce jamana na hélico 2 n'olu tun bɛ ka ɲini ka tasuma fa olu taara ɲɔgɔn minɛ sanfɛ maa minnu tun b'a kɔnɔna na sa olu kɔni sapeur pompier y'a jira sa k'u bɛ k'olu tigiw ɲini hali bi min ye hélico 2 in kɔni u ye ɲɔgɔn dasi k'a ko a juguyara kosɛbɛ sabula a waati y'a sɔrɔ tasuma kaminenba dɔ dugu ma olu yɛrɛ ma ɲɔgɔn ye sisi fɛ o de y'a to u taara ɲɔgɔn minɛ Moyen-Orient ko ta na sira fɛ Donald Trump y'a jira sa sibiri tɛmɛnen ko ale bɛna muguti jɔ ko yaasa min ye bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ale ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ a y'a jira sa k'a fɔ ko min ye marabolo ninnu kɔnɔna na ye ko degun bɛ ka se maa caman ma a ka kan ale ka i ma da fɔlɔ yaasa u ka bɛnkan sɔrɔ teliyala u ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ Indonésie maa 5 olu kɔni su yɛrɛ maa 41 olu tununnen don bi ka sababu kɛ bateau dɔ ye bateau dɔ kɔni sa ni maa 271 tun b'a kɔnɔ o de dafirila Indonésiekaw fɛ yen kari tɛmɛnen sa bateau in kɔni ye maaw ta sa ka bɔ dɔgɔjɔ dɔ sira dɔ de la min ye kɔgɔji sanfɛ sa ka na i dafiri Tayi ji yɛrɛ kɔnɔna na ye su fɔlɔ minnu yira sa o bɛ taa se maa 40 maa 5 ɲɔgɔnna ma 41 olu kɔni tununnen don bi na o bɛ ka olu ɲini Brésilikaw fɛ yen u ka jamanakuntigi ko ale ka kɛnɛ a b'a nin na kaki kari tɛmɛnen kunun ko wa ko fosi tɛ ale la n'Ala sɔnna a ma ko a bɛna i kama jamanakuntigiya nɔfɛ siɲɛ 4 siɲɛ laban u ka jamana kɔnɔna n'o ye Brésil ye a ka tɔn n'o y'a ka bɛrɛbɛrɛli tɔn sa o kun ka lajɛw bɛ senna Sao Paulokaw fɛ yen a ye laseli kɛ yen Corée du Sudkaw y'a jira sa k'a fɔ ko kunun kari funteni ye yɛlɛli min k'olu fɛ yen a ɲɔgɔnna famana ka kɛ kosɛbɛ k'a daminɛ san 1994 san min ye funtenikisɛ ye a kuma 40 buruburu 5 sɔrɔ olu fɛ yen Yangsan dugu kɔnɔna na u ka jamana ale worodugu yan fan fɛ min y'u ka météo maaw ye sa u y'a jira sa ko maaw kɛra ko u mɔtɔ don funteni ale fɛ pétrole ko ta na sira fɛ Arabie Saoudite ni Russie olu ye ani jamana 5 wɛrɛ olu ye diɲɛ seleke naani pétrole ko maaw la dɔnniya k'a jira sa ko kari tɛmɛnen u y'a jira olu la sa
k'u ka hakɛ u bɛna dɔ fara olu ka yaasa ka se ka tajiko k'ale gɛlɛyaw kunbɛn septembre kalo nata la ka kɛ ni Moyen-Orient kɛlɛ min bɛ yen farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ Fala ye ko bi ni Ala sɔnna alamisadon ni Ala sɔnna ma août kalo tile 6 Ligue des Champions farafinna ta ko tirage kan ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛna na kɛ kafu ale siège ba la o tɛ kɛriya Egypte kaw fɛ yen san 2026 san 2027 o coupe kafu fana u bɛna n'o fana tirage fana kɛ ɲɛbilaw don sabula dɔw bɛ olu tɛ premier tour in ta minnu b'o ta ko u bɛna o de tirage kɛ ka se k'o fɔ mɔgɔw ye août kalo tile 6 o ye alamisa nata in ye n'an tor'o la sa